jamanadonya don kibaru di seba nyofra folo ko chogodi tongo do ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ kunnafonidilaw olu kɔni bɛ munumunu bɔlɔnkun kɔnɔna la ka taa tilegan fɛ u bɛna ka na a bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnfura ye walasa jamanadenw ka bɔ a kalama kunkan min ni o bɛ jamana kɔnɔ o dugusɛjɛ o de la o tɔgɔ dara ko kunnafoni gafew a bɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ anw ka mali kɔnɔ yan nɔ a bɔta camanba de bɛ yen na an b'a daminɛ sɔgɔmada la ni mali horizon ye Bruno Jito Segbeji ale ko transition ɲɛmaaw fanga cɛ fanga ɲɛmaaw ko fɛn kɛta ka ca u bolo cogo min ko fo u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ sen ferege qui trop embrasse mal étreint o b'a yira k'a fɔ ko kɛta ka ca cogo min jamana farancɛ fanga ɲɛmaaw bolo ko fo u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ sen ferege o ye Mali horizon mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye le Wagadu Abdramane Sisoko ka sɛbɛnfura don ale y'a yira k'a fɔ ko Mamadu Igor Jara ko cɛba min ni a cɛ ka ɲi IRD maaw olu ka cɛbɔya la Mamadu Igor Jara ko ye cɛ ye min ka ɲi kosɛbɛ IRD mɔgɔ olu ka cɛbɔya la u kɛlen don ka Mamadu Igor Jara yɛrɛ ale bila ɲɛfura fɔlɔ la le nouveau réveil mɔgɔ olu y'a yira k'a fɔ ko ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ kuranko ani dugujikɔrɔ nafolo ko ma Lamine Seydou Traoré ko a ye a ka dɔnni tanya ko a ye o yira ko Lamine Seydou Traoré ye a ka dɔnni tanya yira le ministre Lamine Seydou prouve son impuissance o ye nouveau réveil mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada na u kelen don ka ministre tɔgɔ yɛrɛ bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la halisa o ministre kelen kunkanko la le Ogon mɔgɔw le Ogon ni o ye Amidu Togo ale ka sɛbɛn ye ale y'a yira k'a fɔ ko kurantigɛba min ni o bɛ senna nin ye ko ministre ko k'a bɛ na a ko ta a kɔ disi la ko kurantigɛba min bɛ senna ko ministre Lamine Seydou ko k'a bɛ na a ko ta a kɔ disi la o ye le Ogon mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na l'informateur Sadou Yatara ale ka sɛbɛn don ale ye fɛn min bila a ka ɲɛfura fɔlɔ la sɔgɔmada in na o ye Madu Kulu ani Amadou Jaje Sankare ko maa minnu ni u karilen don ɲɔgɔn na nin ye tantɔ ko nin ye kɛlɛ ye min tɛ ban fo saya le duel à mort o ye l'informateur olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na le matin mɔgɔw olu kɛlen don ka fɛn min ye premier ministre ye o bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la k'a yira k'a fɔ ko premier ministre ye wagati minnu fɔ k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔ ko cogoya si la k'a tɛ se ka kɛ les délais sont tenables si chacun n'oublie an bɛ hakɛto ɲini kɛ ko premier ministre ko wagati min fɔra ko siga foyi t'a la ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔ o ye le matin mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na min ye les démocrates olu kɛlen don ka min ye Assimi Goïta colonel Assimi Goïta o bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko Assimi Goïta ni a jɛɲɔgɔnw k'u ye kalekan min o ta Mali ye sɔrɔsiya yɛrɛ hukumu kɔnɔ k'u y'o janfa ko ka taa u sigi salon climatisé o kɔnɔ ko Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw k'u ye kalekan min ta fasoba Maliba ye k'u y'o fasoba janfa ko ka t'u da mobili dagabanaw ani salon climatisé o kɔnɔ o ye les démocrates olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na Sud Hebdo olu kɛlen don ka sɔnni sigi halisa premier ministre ko min ye nafolo kasabe min ni a bɛ di parti politiques ma ko premier ministre y'a fɔ k'a fɔ ko o nafolo kasabe bɛ latigɛ ko yalima premier ministre bɛ maa wɛrɛw de ka ci la ka se ka dan siri politique mɔgɔ olu ka waleyaw la wa olu bɛ k'o ɲininkali kɛ u yɛrɛ la o ye Sud Hebdo mɔgɔ olu ka ɲɛfura fɔlɔ ye min ye Express de Bamako ka se ka bi kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ kun cɛ olu kelen don ka min ye INTM ɲɛmaaba o bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la ko yalima INTM bɛ ka grève ko kuma min fɔ ko nin ye a wagati ye wa Express de Bamako mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o la ko yalima INTM b'a la k'a bɛna taa baara bila min na ko nin ye o wagati ye wa o ye Express de Bamako Musa Kondo ale ka sɛbɛnfura ɲɛfura fɔlɔ ye sɔgɔmada in na min yɛrɛ bɛ kunnafoniw kun cɛ kunnafoni minnu n'o ye kunnafoniw ɲɛfura fɔlɔ ye Fanta Tumota. Isa Kaba Sidibe n b'i fo i ka timinandiya la ni kunnafoni di gafe ninnu kɔnɔna kunnafoniyaw bɛ walawala 10h15 Renouveau FM Renouveau Télé sanfɛ ka taa se an ka radio partenaire tɔ bɛɛ lajɛlen sanfɛla ma bi araba fɛn min ye Modibo Sanogo ani Idrissa Sidibe Janjo Masa olu bɛ kunnafoni lase kaba an bɛ an ka don maa welelen bisimila i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na k'a fɔ an ka bi maa welelen o ye Maliki Konate ka
kɛɲɛ ni kurantigɛ banbali min bɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la o la sifin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ sigira sen kan min b'a to u bɛ se ka wulikajɔ sabati kurantigɛ banbali o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o hukumu kɔnɔna la u kɛlen don ka wulikajɔ ba boloda sini alamisa énergie di Mali jabalaba o da la o la Maliki Konate ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye Isa Kaba Sidibe ka nɛgɛjuru sira fɛ. Mali Konate i ni sɔgɔma. An bɛ ni sɔgɔma Isa Kaba. Mali Konate alamisa tɛmɛnen o manifestation kɔfɛ n'o tun ye sitini ye ni gazi cira aw la aw minnu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ kurantigɛ kɔnturu la kunu aw tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ mun fɔra ani aw bɛna mun ko kura kɛ. Komi i y'a fɔ cogo min na semaine tɛmɛnen u ye gazi ci an na k'an bali k'an ka manifestation kɛ k'an ka nisɔngoya yira EDF baarakɛlaw la. O hukumu na an y'a ŋaniya ka se ka sigikafɔ kɛ kunu ka conférence de presse kɛ presse ɲɛmɔgɔw ɲɛma ka se ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna o k'u tɛmɛna cogoya minnu na. O fɛnɛ kɔfɛ ka se ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna k'a fɔ anw kan ka bɔ jeudi ni Ala sɔnna sinikɛnɛ commande sini ni Ala sɔnna sini jeudi an kan ka bɔ 10h EDM da la ka se k'o ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna donc hukumu de kɔnɔna na k'a fɔ an ye fara ɲɔgɔngali kɛ kunu presse mɔgɔ ɲɛ ka se k'o f'u ɲɛna maintenant an ka sini bɔli n'o ye jeudi ye i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ u bɛ se k'a fɔ fɛnɛ ko an tɛna bɔ nka anw y'a yira k'a fɔ an bɛ bɔ parce que anw ye jamana kɔnɔdenw ye jamana fɛnɛ kɔnɔ sariya dɔ hakɛ dɔw de bɛ yen o hakɛ minnu n'a ka kan o hakɛ dɔ fɔlɔ jumɛn o de ye ka droit de manifestation ye o droit de manifestation fɛnɛ hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ n'i bɛ bɔ i ka jamana ɲɛmɔgɔw kunnafoniya donc anw y'u kunnafoniya déjà n'u bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ k'o kɔfɛ o ye k'a fɔ u yɛrɛ ta u tɛ sariya ta ye nka anw kɔni bɛ bɔ sini ka se k'an ka nisɔngoya yira EDM baarakɛla bɛɛ lajɛlen a ɲɛmɔgɔw ma ka taa se hali minisiri ma fo ka taa se jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ kurantigɛ banbali min bɛ Mali kɔnɔ o ka se ka dabila an bɛ waati min na ko bi. Ayiwa kumakanw ye jumɛn k'a sɔrɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an y'a ye k'a fɔ aw ye laɲini dɔw kɛ olu bɛ tali kɛ jumɛnw ka dakurunya damadɔni na. Kumakan fɔlɔ ye fɛn min ye o de ye minisiri ye lasigi min kɛ semaine jan tɛmɛnen a ka lasigi senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko fɛn baguette magique t'ale bolo k'a fɔ ka se ka EDM problème résoudre a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ bibi na problème minnu bɛ yen nɔ EDM kɔnɔ fo ale ka miliyari 2,000 ni 300 ɲɔgɔn n'a sɔrɔ n'o ma sɔrɔ ko problème se ka résoudre donc anw k'o la k'a fɔ dɔgɔyama de ye maliyɛnw ma barisa anw b'a dɔn k'a fɔ ko problème bɛ yen nɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga tun bɛ an wulikajɔw k'o la donc olu tigilamɔgɔw taara ale nana o kɔrɔ b'a yira fɔ problème bɛ depuis lawale la donc ale nana cogo min na o problème na a bɛ se ka solution sɔrɔ o la cogoya min na mais n'ale tila k'a fɔ solution t'ale bolo fo ka segin o problème kelen kan fo ni wari kasabi hakɛya ka d'ale ma an bolo dɔgɔyama ye maliyɛnw ma a ka bɔ ka yafa deli maliyɛnw fɛ a filanan ye fɛn min ye o de ye kurantigɛ banbali fɛnɛ bɛ Mali kɔnɔ an bɛ don min na ko bi o kurantigɛ banbali ka se ka dabila an bɛ don min na Mali kɔnɔ a sabanan ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ maa minnu bɛ kurantigɛ ninnu senfɛ u ka minɛnw tiɲɛna u ka so fɛnw jenina hali bi an ka collectif yɛrɛ kɔnɔna na c'est à dire an bɛ don min na ko bi ba dɔw y'u ka photo bila an ka groupe sanfɛla la i ka u ka sow jenina u ka minɛnw jenina n'u ka frigo ma jeni u ka télé jeni ni télé ma jeni ventilateur jeni ni ventilateur ma jeni i bɛ taa sɔrɔ clim jeni ni clim ma jeni i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ tasuma yɛrɛ wulila u ka sokɔnɔ minɛn dɔw la a sababu kɛra kurantigɛ banbali donc o mun filɛ nin ye ka se k'o tigilamɔgɔ bila u ka hakɛ kɔnɔna na a naaninan ye fɛn min ye o de ye an ka ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ groupe électrogène b'u bɛɛ lajɛlen fɛ yen n'o ye minisiri kunda ye walima directeur minnu bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ Mali service da la k'a fɔ État bɛ groupe ta k'a kɛra baarakɛyɔrɔ ye walima a kɛra so ye parce que an t'a fɔ so gansan o baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni État kɔni ye groupe ta k'a sigi a fɛ kɔrɔ b'a yira État yɛrɛ bɛ ka kurantigɛ yɛrɛ i sigi ni kurantigɛ déjà an ko u ka solution sɔrɔ kurantigɛ la u kana groupe bila u ka baarayɔrɔ la groupe kana bila so maintenant ni kuran tigɛra a ka tigɛ bɛɛ lajɛlen na siɲɛ kelen cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen a laban ye fɛn min ye o de ka f'u ɲɛna kurantigɛ in a bɛ se ka dabila cogoya min na Mali kɔnɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ la o fɛɛrɛ in na o bɛ se ka lasabati cogo min na Mali kurantigɛ ko u ka se ka bɛɛ lajɛlen ka se ka dabila an bɛ don min na ko bi. Ayiwa Malik an bɛ i fo k'an bɛɛ bolo da maa o maa ni tɔɲɔ sera olu ma kuranko in na alamisa don ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ EDM da la o tɛ wa. O don n'Ala sɔnna sini alamisa 10h an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ EDM da la. An b'i fo Malik. An b'aw yɛrɛ fɔ ka wuli ka jɔ la. Sini alamisa don 10h wagati k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ EDM da la Kaba. Ko kuma ye sini 10h j'espère que gaz ci tɛ na bɔ sini ta la tuguni. Non hali ni gaz ci bɛ bɔ a la kuma dɔ la souvent fɛn dɔw bɛ yen nɔ c'est sincèrement fɛn min bɛ se k'a falen o ye ni ɲɔgɔnnaw de ka sɔrɔ kɛ n'i ye kunu yɛrɛ ta ka jateminɛ Bamakɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ye degun dɔ sɔrɔ siga fosi t'a la jamana ɲɛmɔgɔya bɛ di mɔgɔw ma pour que u ka solution de sɔrɔ problème na ni
i tɛ se ka solution sɔrɔ problème o kɔrɔ ye k'a fɔ k'i ni dugumamɔgɔw bɛɛ ye kelen ni mɔgɔ min ko k'a fɔ ko i bɛ Ibrahim Boubacar Keita ko kuma ni Alama Hinɛla ATT ko kuma o fɔ o kuma la an bɛ bi de la mɔgɔ minnu bɛ yen bi olu de kan ka solution ɲini problème la u b'a ɲini cogo min jamanadenw bɛ wurugu minnu fara ɲɔgɔn kan jamanadenw ma ban o sarali ma mais wari e ka EDM lajɛ don o don n'an ko k'an bɛ kuma EDM ko in kan a kuma bɛ caya a ma nɔgɔn a kuma bɛ caya ka sababu kɛ mɔgɔ 10,000 bɛ EDM na ni solution bɛ se ka kɛ de ka dɔ bɔ hali baarakɛlaw la walasa au moins jamanadenw ka se ka courant sɔrɔ bɛɛ kan ka kɛ mɔgɔw tonnen bɛ EDM kɔnɔ tentɔ kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ baara yɛrɛ t'a dɔw la o nafolo kasabi k'o ta ka di tentɔ courant tɛ sɔrɔ jamanadenw tɔɲɔlen don a tɔɲɔ ka bon kojugu a tɔɲɔ ka bon an bɛ ala deli fɛn min ye solution rapide ye o ka se ka sɔrɔ a ko la sinon a ma nɔgɔn tile fariman b'an kan courant tigɛlen don an bɛ funteni na an bɛ ala deli sunkalo a ma nɔgɔn an bɛ ala deli a ko bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔya nin b'a to anw bɛ don décryptage kɔnɔna la i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na anw ka bi sɔgɔmada in na walawalali o bɛna tali kɛ fɛn min kan o ye Union pour la République et la démocratie URD Alama Hinɛna Soumaïla Cissé ale ka parti la bi bi in na URD de tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ URD de tɔgɔ bɛ debaw kɔnɔna la ka sababuya kɛ président kalafili min bɛ nalen san 2022 o kɔnɔna na ko jɔn de bɛna na kɛ URD mɔgɔw ka cɛbɔ ye a ko kɔni kuma cayalen don o la an bɛ mun de dɔn nin ko in kan Isa Kaba Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli kan ye Kaba bisimila décryptage kɛnɛ kan sa Fanta Tomota an bɛ foli kura ye ka ɲɛsin an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen nin wagati laban in kɔnɔna la Kaba an ɲɛ b'a la k'a fɔ parti politique kunda URD ale de tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔna la an bɛ fɛ ka dɔn kiri ni wɔyɔ kun ye jumɛn ye u ka cɛbɔ ko don wa i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ wagati dɔw la ni fɛn dɔw kɛra o bɛ jɛkulu dɔw kɛ i b'a fɔ ko Samasogo nasuguya dɔ min ka muru mana ja o bɛ taa ni a ɲiyɔrɔba ye URD b'o cogoya la ten kabi Alama Hinɛla Soumaïla Cissé ale ntanyana bɛɛ lajɛlen jɔrɔla nin don na k'a fɔ ko mɔgɔ min ni kabi san 2002 kabi 2002 mɔgɔ min ye jɛkulu min ni ale de ye a candidat ye kabi don min ni parti in créera ale de y'a ɲɛminɛbaga ye ale de y'a kuntilenna ye ale de bɛ a fiɲɛ direction ta ni o tigi ntanyana kuma dɔw la a bɛ nɔ to yen nɔ nka a nɔ mana to yen cogo o cogo a nɔ ka to yen nɔ ɲuman bolo kan o de tun ye mɔgɔ caman ka souhait ye nka mɔgɔw jɔrɔla nin na kabi bi tɛ k'a fɔ ko URD Soumaïla Cissé kɔfɛ a bɛna kɛ cogo di dɔgɔkun tɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ atelier dɔ de kun labɛnna URD cadre fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maa minnu ni olu da bɛ kala kari k'u ka hakilina miiri kɛ parti taabolo bɛna kɛ jumɛn ye kun kelenna kura jumɛn bɛ parti la ani fana ni u bɛ se ka mɔgɔ jumɛn k'u ka candidat ye o ɲɔgɔn ye min ni a bɛ ka kɛ URD tɔndenw dama ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniw de fole la o kɛnɛw kan ka fɔ kuma dɔw fɔra maa minnu hali URD tɔnden minnu ni olu ma wele kɛnɛ kan walima maa wɛrɛw minnu n'olu ye URD kanubagaw ye sympathisants ni fɛngɛw ye olu caman de bɛ minnu ye kuma caman fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ min b'a yira tamasiyɛnw yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔɔnin bɛ sɔrɔ URD kɔnɔ candidat ko la ko kun ye jumɛn URD bɛ yɔrɔ min na i komi bi mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ tɔn don tɔn min ni hali ni mɔgɔ tɛ se k'i bolo d'a kan 100% k'a fɔ k'a bɛ se ka mɔgɔ la gagner mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a jɔyɔrɔ bɛ bonya san 2022 kalata la alors min bɛ yen san o ye URD bɛ cɛbɔ kɛ wa a yɛrɛ ka kuluw cɛla wa walima URD bɛna tugu parti dɔ kɔ ka candidat dɔ soutenir wa kuma b'o yɔrɔ de la o de hukumu kɔnɔ kunnafoniw bɛ fole i b'a dɔn k'a fɔ Mamadu Igwara Jara ale donna URD la ka sɔrɔ kɛ tɔn dɔ tun b'a bolo tɔn min ni o kun parti politique kun tɛ kosɛbɛ nka ale n'a ka koso n'a ka kasaw na URD la o ɲiyɔrɔ bɛ yen nɔ kunnafoni wɛrɛw bɛ yen nɔ ko URD mɔgɔw ko primaire de bɛ kɛ URD tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ ka jateminɛ kɛ tɔndenw yɛrɛ ka jateminɛ kɛ ka kalata dɔ labɛn i b'a fɔ k'a bɛ kɛ Faransi cogo min ni e Fanta Tomota ye candidat ye i b'i ka candidature déposer ni ne ye candidat ye n bɛ n ka candidature déposer URD tɔndenw yɛrɛ dama bɛ na ka na kalata kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nka jateminɛw y'a jira kuma caman Faransiw n'a ɲɔgɔnnaw na o cas minnu kɛra yen nɔ a kɛra échec ye k'a sɔrɔ a kɛra sababu ye ka parti affaibli dɔw bɛ yen minnu bolo n'an y'o kɛ an b'a URD ko tɔ ban kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ ko URD mɔgɔw ko
k'u bɛ docteur Boubou Cissé kɛ u ka candidat ye dɔw bɛ yen nɔ critère minnu ni olu bɔra ka bin ko ɲɔgɔnnajɛ in senfɛ k'a fɔra k'a fɔ ko bon ko critère ye nin de i ka se ka nin nafolo kasabi hakɛ ani fana ni an ka député sigi Soumaïla Cissé tun b'a kɛ cogo min hali n'a kɛra député o kelen-kelenna ye ka dɔɔni di mɔgɔ o mɔgɔ ye candidat ye ka dɛmɛ don bɛɛ ma mɔgɔ min bɛ se k'o kɛ k'o bɛ k'u ka candidat ye ok jateminɛlikɛlaw bolo ko o critère taillera k'o bɛn docteur Boubou Cissé ma ko o se bɛ mɔgɔ min ye bi bi in na o dan ye docteur Boubou Cissé donc kumaw foli la fo ka se k'a fɔ ko IRD mɔgɔw bɛna Boubou Cissé k'u ka candidat ye a kuma cayara donc o kuma ka ca kosɛbɛ o de kɛlen don ka IRD bila bi bi in na nɛnkun bɛɛ lajɛlen kan a kuma ka ca mais a fanba ye IRD mɔgɔw yɛrɛ de bɛ k'a polémique a omomugu k'a ji jukɔrɔ k'a ɲaga a ko ma nɔgɔ kaba ka kɛ ni nin jɔyɔrɔ ko man kan ye URD kɔnɔna la yalima a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn de ye u ka parti kan ni ɲɔgɔnna gɛlɛyaw kɛra sababu ye parti dɔw bɛ yen nɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ ADEMA kuma dɔ la k'u affaibli ka se hakɛ ma fo u yɛrɛ tɛ se ka candidat bɔ à la dernière minute o b'a sɔrɔ u ma labɛn u bɛ obligé k'u fara dɔ kan Union pour la République et la démocratie mɔgɔw n'u m'u kɔlɔsi u bɛ to nin bɔ ka bin na fo 2022 b'a sɔrɔ u ma labɛn a ma nɔgɔn c'est vrai que IRD ani parti caman danfara ye min ye cadre belebeleba caman b'a kɔnɔ cadre minnu ni u ka réflexion ka bon tout mais o tɛ a la kuma dɔw la parce que bɛɛ ni i kun kilenna don c'est vrai que Soumaïla Cissé bɛ yen wagati min mɔgɔw bɛ ko dɔw muɲu ani u bɛ siran ko dɔw ɲɛ k'a sɔrɔ kɛ Soumaïla Cissé jɔyɔrɔ yɛrɛ a n'a ka ko kɛcogo i bɛ taa sɔrɔ soit e ka entreprise dɔ bɛ i bɛ sɔrɔ kɛ min na Soumaïla Cissé de y'i dɛmɛ ko entreprise sigi sen kan ko dɔ bɛ i tɛ se k'o kɛ mais ni Soumaïla Cissé tɛ ɲɛ misaliya de di m'a fɔ ko n k'a bɛɛ ye o ni Soumaïla Cissé bɛ yen nɔ i bɛ siran parce que i b'a dɔn i ye wari sɔrɔ cogo min mais ni Soumaïla Cissé tɛ yen peut-être que o cadre caman fana bɛ yen nɔ minnu bɛ ko dɔw kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni yɛrɛ kɛ ou bien u b'a essayer ka u ka o nafolotigiya k'o kɛ chantage ye cadre tɔw la donc Soumaïla Cissé nɔ in o ye diyagoya de o bɛ to yen nɔ maintenant k'o éviter il faut que bɛɛ ka miiri Soumaïla Cissé ye parti to hukumu min kɔnɔ n'u ma miiri o la baara bɛ gɛlɛya u bɛɛ lajɛlen bolo bi bɛɛ ɲɛ jɔlen don IRD mɔgɔw la u kan k'u janto u yɛrɛ k'u janto u yɛrɛ la kaba kuma kuncɛ kuma IRD mɔgɔw ka lahalaya in kan IRD mɔgɔw ka lahalaya in kan n y'a fɔ n dalen b'a la k'a fɔ n ko cadre valable bɛ IRD kɔnɔ minnu ko mana gɛlɛya cogo o cogo u bɛ hakili bila dusu ɲɛ parce que an bɛ o hukumu de kɔnɔ bi hali n'o y'a sɔrɔ dusubɔ kumaw ni fɛnw bɛ fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ne dalen b'a la a tɛ mɛn dɔ bɛ na sɛbɛnni janba dɔ kɛ ko in kun kan ka sɔrɔ kɛ dusukun tɛ kunbereku ye k'a bɛ kuru olu ka éviter dès maintenant cadre valable minnu bɛ u ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan hakiliw ka don walasa kow kana tiɲɛ sɔgɔmada in na décryptage o tun bɛ tali kɛ na faamuyaliko ɲuman a ka se k'o sɔrɔ IRD mɔgɔw olu ka situation kan o min bɛ bi sɔgɔmada in na jɛmukan datugu kaba foli kan laban an ka sɔrɔ ka kan bɛɛ bolo la. An bɛ foli di Buba Sow ma tailleur do tailleur min ni a bolo ka di kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ hali guloki min filɛ nin ye ne la ale de y'a kalan an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli di Amadou Kuyate Aba an bɛ a fɔ yan fɔ Segu ka Fode Kone fɔ ani Sakɔ min ye u bɛ bureau de douane na Ibrahim Sanogo Iba ani Abubakar Bagayogo Bagaza yan fɔ Segu an bɛ Segu doyen cour maaw bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ kanubagaw fɔ ka Tani Jɛnɛba fɔ ka Tanti Rokia fɔ yan fɔ Kati Fugala ko Ala ka sunkalo tiimɛ ko ɲuman di ka tonton Yang fɔ ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɔ u mana kɛ fan o fan. Kaba k'i yɛrɛ fo i ka timinandiya la n'an tagara Segu fɛn min ye Abdoulaye Gidjila ye an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di a ma an ma ɲinɛ Hawa Sangare kɔ jɛmukan in kanubagaba don Kani ka bɔ Brazzaville an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di a ma fɛn min ye Sarafili Kulibali ye k'a ni sɔgɔma Madame Sali Fanti Jaba ko Yatasayi ni sɔgɔma.
Kasi ko ka kilingilina bela jilinfo amanyine tanti jawo ko madame Sel abe bananga bula akanu baka kilingilina bela jilinfo aja Fatmata Lali Kuyati abe sira korosite la on sigera kuna funi mi so madaina ka di awma obe talikenina on me wili sisa ne ka kanya kononto Adel Samaki alebe dugu kunga ngo kenesigi shin so ma 8h pile amenyo ko sur no renouveau matin ore kene kan ala ka claire